sirane dolu de munu nana sisan ka kira kura dila olu biyaw ahmadiyaw filɛ hali u tun bɛ fɔri kɛyɔrɔ la sisan fɔri min kɛra u tun bɛ fɔri kɛyɔrɔ la kɛmɛ ka Gulama Ahmadi yɛrɛ foto dira u b'a fɔ ko nin de y'olu ka kira ye olu biyaw u bɛ kɛ ka misiri jɔ yɔrɔw la yan ahmadiya bi yan siya bi yan mɔgɔ minnu ko k'u bɛna don silamɛya de la kura ye o catiri dilatɔ filɛ yan hali sisan i tɛ don n'i mana baya kɛ halisa an si ma kɛ silamɛ ye fɔlɔ halisa olu cɛsiri b'o fɔli fɛ ne de ta ye kura ye n ye mun kuma kura fɔ yan a ye ka nin di a mɔgɔw ma u k'a lajɛ u k'a faamu kuma minnu bɛ taa fɔ a ye ka taa kelima tigɛ dɔrɔn k'a ko k'a tɛ sunamɔgɔ ye ɔ ni mɔgɔ min k'a tɛ sunamɔgɔ ye o ye jumɛn ye mamu binna u bɛna sɔn ta bɛ taa ka taa kelima dɔ tigɛ ka t'o jira dɔ la ko ne ye nin fɔ hisabukum ala Allah n'u sera da ala min y'a dabɔ nafali kama ala bɛ bɛ sukun ani min y'a dabɔ min yɔrɔ de ta bɛ t'o jira karamɔgɔ dɔ la walasa a k'a fɔ ko kafiri don a k'a fɔ ko a yɛlɛla ala la a yɛlɛla kira la hisabuka ala Allah don o de ye kuma min fɔ yan a fɔra bɛɛ ɲɛna a ma fɔ dugu la ne tɛ sigi ka yɛlɛ kira la ko mɔgɔw bɛ sigi k'o lamɛn bɛɛ kalannen sera yan a bɛ ɲɔgɔn hakili jigi dama de la wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin maa minnu bɛna darisu labɛn yan o mɔgɔ kelenw ne b'u ye muntada la ye o mɔgɔ kelenw ne b'u ye misiri wɛrɛw la o misiri kelenw anw yɛrɛ tɛmɛna darisu lamɛnw la o yɔrɔ kelenw na o karamɔgɔw bi anw tulo b'u la o tulo bɛ anw na ko ne ko ko an ma tila farida yɛrɛ la ko sunna k'o kɔrɔ ye ko ne yɛlɛla alakira ka sunna na sallallahu alaihi wasallam e ko dɔw ye jamana in kɛ a b'i fari fa wallahi hali karamɔgɔ min bɛ ne lagosi na i ma tila farida la e kuma fɔ ka taa sira min fɛ hakilima bɛɛ bolo ala ka farida joli dafara anw fɛ anw bɛ kɛlɛ la n'i ko as-sunna 'inda al-fuqaha khilaf al-fard o ye farida nin ye farida ye nin ye wajibi ye nin ye sunna ye o kɔrɔ ye n'i tilala farida la tuma min na kira de m'a fɔ kira min nana n'a bɛɛ ye ma taqarraba ilayka al-'abdu bi shay'in ahabbu ilayka mimma aftaratuhu alayhi o ye kira ka hadisa de sallallahu alaihi wasallam hadisi kudusi jɔn tɛ foyi kɛ min ka di ala ye ka tɛmɛ farida kan fɔlɔ a ye dɔnnibaw ɲininka o la maa min n'a ma jaga bɔ n'a ye ɲumanya wɛrɛ kɛ ala mago b'a la maa min n'a ma seli fana seli n'a ye seli ta k'a bɛ nafila wɛrɛ seli ala mago b'a la ko mun ye farida ye anw ka yan anw sera ka o jumɛn kɛ k'o s'a dan na ko min na ɲɔgɔn sɔgɔbɛ ko misɛnninw na ka ɲɔgɔn bɔ silamɛya la fɛn caman bɛ yan nin hayati sɔla seli yɛrɛ kɛcogoyaw la ne y'a ye mɔgɔ la dɔrɔn ko nin tɛ sunamɔgɔ ye nin tɛ kira nɔfɛ man radiba an sunnati f'an ka kuma in kɔrɔ faamu a kɔrɔ tɛ ko kuma o kuma n'i ma kira ka baara dɔ kɛ o kɔrɔ ye ko ragibta anha o tɛ a kɔrɔ tun fulanun radiba an hada an kuma kɔrɔ ye maa min ye sira wɛrɛ fisaya alakira ka sira kan k'o kanu ne bɛ nin de fɛ de kira ta fɛ nka ne dɛsɛra ka kira ka nin baara in ye an joli ye kira ta bɛɛ kɛ an joli ye kira ka baara bɛɛ kɛ wallahi o tɛ dugukolo kɔ kan o de y'a to maa minnu nana kira yɛrɛ balolen fɛ yen a muso fɛ yen sallallahu alaihi wasallam k'u b'a fɛ basi la a bɛ ɲɛ k'u jɔnna kira ta la kira y'i kali a ko ne de bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ aw bɛɛ kan maa t'a la min bɛ se ka siran ala ɲɛ ka tɛmɛ ne kan o tuma a y'a kɛ n dasi e ye min fɔ an dama bɛ kɛlɛ la gese ko kɛlɛ ni gosi ko kɛlɛ la yan aw ni ala cɛ wali nafolo man gɛlɛn ka tɛmɛ gosi kan ani ala cɛ i ka fini suruyani n'a janyani taa fini ko kuma lajɛ jumhuru de taara fɛ ko ni i ka fini tɛmɛna kuru kan jumhurul ulama ni i ka fini tɛmɛna kuru kan ka sɔrɔ i ma dabɔ yɛrɛ bonya kama ko a kɔn bɛ nka juru ti k'a la ne m'a sɛbɛn dɛ
ni bi yɛrɛ kalama taa dɔnni kɔnɔna la fɛn dɔw bɛ yen ne da tɛ s'u ma karamɔgɔ min n'i ko ne bɛ fatuwa kɛ minnu ko haramu don ne sɔnna olu de ka kuma ma yɛrɛ bonya don yɛrɛ bonya tɛ o haramu kɔni don i ka bɔ khilaf ne m'a fɔ k'o t'o fɔ koyi nka an kɔni bɛ tugu jumhuru na ko caman na wa an bɛɛ b'o de kɛlɛ la yan k'a fɔ dɔnnibaa fanba taara min fɛ an kana ban o la nka n'a fɔra ko n'a sera i sago ma masala minnu bɛ yen ni e b'a fɛ o ka fɔ tan de o tere juguya fɔ walasa bɛɛ ka bɔ silamɛya la donc o la e tɛ sɔn jumhuru ka kuma ma o la mun na nka aw ni ala cɛ jan mali la yan ne ka kuma kan bɛ min ma o ye mali de ye ne tɛ jamana wɛrɛ la o mali sunnamɔgɔya ko kuma yan an bɛ taa kɔrɔ dɔn hali sini ni arapɛri ye a ka forokiya bila yan sisan ka bosi peyin ka bɔ k'a jɔ mɔgɔ t'a fɔ ko sunnamɔgɔ don ne ko sunna ye kira a baara mɔgɔ ka baara de b'i tugu kira nɔ tɔgɔ da t'i tugu a nɔfɛ kuma bɛɛ filɛ nin ye o bɛna yɛlɛma jamana kɔnɔ ko n b'a fɛ ka na nin taasira kura ye dɛ aw siran bɛ nin kana kɛ mun taabolo kura kuranɛ kura de bɛ ne bolo yan an bɛ dɔwɛrɛ la yan tafsiri kɔrɔ mɔgɔw b'u yɛrɛ kala la fili n'o tɛ e min filɛ i bɛ ne hujumu kɛ ne ka nin na yan ne ka kuma de bɛ se ka i fa fara alijinɛdenw kan parce que e fa tile la yan a tun tɛ fɔ mɔgɔw ma yan ko sunnamɔgɔw nka silamɛw kɔni i mɔkɛ tile la yan karamɔgɔ minnu y'i kala yan a ma fɔ olu ma mali la yan ko sunnamɔgɔw nka u bɛ se ka don tɔgɔ min kɔnɔ o ye silamɛya tɔgɔ de donc an b'a lajɛ u ka silamɛya la est ce que u tun bɛ filankafoya kɛ wa u tun bɛ nin kɛ an b'u ka baara de lajɛ mɔgɔ ka baara de b'i kiiri wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun nin ye tiɲɛ ye fama ba'da al-haqqi illa dalal foyi tɛ tiɲɛ kɔfɛ fo fili mɔgɔw tulo bɛ u bɛ kuma in ta fa dɔn koyi nka bɛɛ de an bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ i tɛ taa bɛɛ di karamɔgɔ in ma a k'a lamɛn o i bɛ taa kuma de tigɛ k'a ko dɔrɔn k'a tɛ sunnamɔgɔ ye nka an bɛ mali de la yan sunnamɔgɔ yan kɔrɔ min don bɛɛ b'o dɔn ni sunnamɔgɔ wɛrɛ ni min dusu kasira o b'a fɔ k'ale t'a ye ni min dimina min kɔrɔ o b'a fɔ aw wajibiya ninnu an yɛrɛ dama b'o fɔ ɲɔgɔn ma yan mana tɔgɔ gansan tɛ foyi ye an b'a adamaden ka baara lajɛ an b'a kɛwale lajɛ an y'o fɔ yan ka file fiyɛ o la ne ma deli k'a fɔ yan abada ko ale kɛra ka baara ko o se tɛ silamɛya la an y'o fɔbaw lagosi yan ka ca bana si n'o tɛ n ko o taabolow bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu ko an ka wasa don kuranɛ na ko ale kɛra ko hadisa ko kuma tɛ yen ko ni ko hadisa yɛrɛ k'i kafiriya ko ahlul kitabi min fɔra lam yakuni alladhina kafaru min ahli ko ye maa minnu bɛ kitabu wɛrɛ kalan min tɛ kuranɛ ye n'a taabolow bɛ yan n b'a wajibikɛlaw bɛ yan dɔw jumɛn y'an ye ala kira ka hadisa lagosi sallallahu alaihi wasallam dɔw jumɛn y'ala kira ka baara dɔ lagosi min b'a bɛ to kɛlima tigɛ k'i bɛ t'o di karamɔgɔ dɔ ma ka taa cɛkɔrɔba sigilen da don kuma na ten fu ale kɔni bɛ min fɔ karamɔgɔw ye a ka cogo dɔn u bɛ taa taw jira tugun u bɛna a t'an daw jira a la tugun u bɛna wɛrɛ taw jira ten jɔn de la ka ne ye ka o karamɔgɔ dɔ tɔgɔ ta yan ko ka fɛn dɔ f'a ma fɛn bɛ ne ni maa o maa cɛ i ye nin fɔ a tɛ bɛn diinɛ na nin tɛ tiɲɛ ye wa an b'a sɔsɔ ni kuranɛ an b'a sɔn ala kira ka hadisa ye ne tɛ taabolo ko kɛlɛ la yan wa n tɛ taabolo si la n y'a fɔ hali sini b'a fɔ ne tɛ taabolo si la ne ye silamɛ bon ni mɔgɔ min ko sisan ko kuma ko sunna ni silamɛya tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye ko n'i ye kelen bɔ o b'i wasa o o tuma ni ne ko n ye silamɛ ye e tɛ se ka sunna ye o kɔnɔ yɛlɛma fa de wulila e la wa ni silamɛya kɔrɔ de ye ko ka tugu kira nɔfɛ tiɲɛna ni mɔgɔ min ko a ye silamɛ ye e t'a dɔn ko kuma ni maa ko n bɛ bɔ bamakɔ e t'a dɔn ko o ye maliyɛn ye f'a k'a fɔ n bɛ bɔ mali la fana o kɔrɔ ye k'e tɛ mali ko kalama dɛ n'i ko diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ k'i ye bamakɔka ye dɔrɔn a tigi b'i ɲininka bilen maa ye maliyɛn de yan hakilima b'o kɛ yan n'i ye maa ɲininka ko kari jamu duman n'a ko kulubali i b'a ɲininka i fa jamu ye di yan o kuma ɲɛmɔgɔden don wa n'i ye maa ɲininka n'a ko i ko a jamu ye kulubali i b'a fɔ i kan ka foli fɔ kulubalikɛ i fa jɔn bɛ kɛ silamɛ ye n'i ma tugu kira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ne ka kasɛti ka dɔgɔn a bɛ kuma min na ne b'o da dɔn an bɛ mun wɛrɛ ɲini jamana in kɔnɔ yan bɛɛ n'a ka usulubu don ni min ko f'an ka to k'a fɔ de ko ahlu sunna wallahi jamana in kan an bɛ ɲɔgɔn dɔn jamana in kan molobaliya don
nunu sunna mo goy nunu tay jamana ngaya aunda mallaya le kante kitabu kono kuma makoy ngambe mallima waqi'u anyebe mina ati komi jamana fama nu kondana wo mo ya islam jamana bi nanu buka discours kala to kana jamana sigibe min ka wo mo fo ali e pe like waqi'u ameka kuma fo sigida mina ibo sigida de lage anga ya suna ko kuma adam ne na ta fo mo ko suna mo o dam ne na kuma dime en islam ya sillo la ko ra ko kafiriya de kumbiya o ko ra ko islam ya dam ne na sassa ma temena na kuma fo ma suna mo o be ko kafiri e bi se ko fo tara mo ko dime mi se ko fo malla كلمة السنة نما فوق فني حرامي نما فاتو تفو أهل السنة والجماعة هل يدون إنترنت كنا سكاسري إسلام يقولوا فرا بفلني الشيعة ويقولوا فرا كني أهل السنة والجماعة ويقولوا فرا توكلين دوي ني تشيعة وكون في درو يبدو يمنو ناس كم ماليتا يوي ني كم مساكة كسنة مغو جدي إبي كادريا وجت على إبي تجانيا وجت على إبي شغنا كلنا وجت على مال الإسلام يقولوا فرا كتاك بيه إبو جديوا nga amba fo kitabu mun mako o e kutubu ahli sunna wal jamaa a'immatu ahli sunna wal jamaa go ko lu bulo faraw betu mbe o don ba kelen nunde no fe u kabbato ketula ko ni fili do bu ka barala fili ne bi taka fo aka ninte sawabai nate mashi ta dafalete abu fode I kan ninte sawabai ko wala maintenant continuer ni to dai to mun dara nu yanzura amba da makalama murji'a mu'tazila qadariyya nabe kadame kata barama akom na ikman nu ila mabana ngala sakela taala jang bawro ja kala ndew ndewa isa kala ndew ndewa ngo isa kala ndew be ko koraji ko munu ndugura isa nofe bawro ja kala ndew ko munu nga karabo e bawro ke isa mu fe bawro ke o sigiro ko nona ko ni ay tlameke to daita ala re to minda o ko tunu والله ما من بين النفين قوينا نصركو أهل السنة والجماعة كو دي كنزبيني دو القرآن اللبزولا كو مغادو كيبو سوسو تيوتلو يردي كورو وإذا قلتم فاعدلوا قرآن النسو يفي من فوق ما تافي بكم وركو سوسو نعليك لكو عليكم بسنتي نكو مو ينغلو يون أيتكم نصرنا أتتو عرب كان يبا فوق ونغادلا عليكم بسنتي مباما نغسري نفتكو ene de ko bana ko kirano عليكم بسنتي من رغب عن سنتي فليس مني انكم وين قالوا يا ما سموا انفسكم ايوه يبقى تربوا في كما فوني هي نياته كلا الحمد لله ابن تيمية كوني نينغرا أكو أنا مسلم وبي ابن تيمية كفتوالا أنا مسلم على طريقة الكتاب والسنة إسلامي مسلمي بارا قرآنك فولي كان على كراكا وليا صلى الله عليه وسلم كراكا سراكا ني إسلامي وكون بي وسا ما فوقنا كي هل ني إسلامي ودك ما وسا أنا فلاي كلي كلي هو أتابوا أنا كنت سنا مغاي مالي سنا كوكولو داي oyo kuma jude balla ni ne kungo ko nyaaye nasaru ye ne boala munu mba no fekela la wolu boala ulu boto seve fu ba fo do bana suna re fana togola kana ni salafu ko kuma e amaka abete ga nan tile nyina ya mali re la munu bu dishi go shiko lu de nana ni suna e ko lu de akram go folowi sisa demsenu dala ko lu bo suna na kelengile wa ni ne kun folo la ka fo ko yin suna mo de ya kun ba fo ko ndo yi la ko mi wonda yo de kara kale ma fo de kira no de mo fo machi ne ko togo munu mban fe ya ne to togo shila nta shere ko ni wane kelema kuma yin fo ha ibn Uthaymin jellaka kuma yin wana fo yin gal jabi sebe الشيخ عبد الحميد كشكي ويكمن وانا فوق ابي يوتيوب كله تاجي بس
o betoi o shikana kai kan masawa bai Mohamed Hassan Egypt akara radon la Tunisie do amado apale tayre dambe kata jama shima jama kilinsi illa ila jamaa ayo fo be diplomada akla bina mun fo jama'atul muslimin ahlus sunna wal jamaa la go jamaa me godo ngo jama'atul muslimina de godo iti to koroni ni folo godo ara be kelela eta sunna korodo sunna عند الاصوليين اصوليين في sunna qoro obe عند المحدثين حديث كرمو في نافرق السنه وني اصول تكوتا تكلي فيكو كرمو في نافرق السنه وني نين توف لا فنا سيتا تكلي دونغ ني كما من فو ما ماتلا فرتا لا فلو وينغالو يوا انا فرتا دفرا جمانه غا سونغلو ريستورا كا سونغا دفا يا فلو انا جاكاو كوتو سرا كنيا iri ba banki ni kele fleka jamana fatiu fo abu foka bi daga do ko ko bi daga do te rubu denga te rubu kuma munu to da ko sunam go munu be banki ko la anda kalama iri ba man dugu kateme bojitika iri ba man dugu kateme kulshit kelika e o fois ana yondo ya anga njenyo e dina ngo de dulo yo shiro do ha matem boni ni ne na ya ala sunna wala mana ni sra kura ha makura foi fo ambe de be kelela ko ka kala krete ko ka ke sahaba utay salafu tay to fla kun do lula salama do dulu na nyamina ni to chara o to ko tiga nyina boble bara de ba nyina bosida mamu no ko anyamina ube o fo mashita fo ko kraeta aka anno fe tuba to da ko suna mo ishi be tse go dalu bo ka ko kra islam o to da ko alu sunna o make kratila sallallahu alaihi wasallam wani mo mi ko ibn abbas ya ko we sahaba yi tiendo o ka kuma buyambe fi islam ale a ke ka problème do de résolu e o problème kele imba nona sisa mo wula tuni ko be ba ka ya ka sunna mo ama faya karamo ko mi a fo ne ma ya atia ko karamo ko chama ndi an ko be ga wajuli ke ni sunna to ko sunna mo ke a sonte be kuna ya ah atoro foi ama soro foi fer unana verde ko mi mu voja ma tu tabligila dawa kelaw ko mi mu bulula amo dawa kelaw mu bombe musli ko nu na ko rujula ko batte sabaka ya du tala ka islamu dodu ko be mu wawele kana islamu de man ni yeda fa wala law nu nana nu bukati sabaka ko ka wa do be musli re kono ya no ne de ko kwa fulana ko me mun bo daishi la ngonde daishi don ne te daishi don matenu ke nyebe tele de la ne te kiri tike tele ka mama biski ibe tele la de ibe kiri tike tu ete jere kala ete daishi don e ma tu ka ko no fe ka lege ina mo makuma e ka ba ala ke da e ma se irak e de bina sigi don ka daishi lege tele la don ka fatwa boluka نوندو دون ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا والله انما قالوا فيه لتو دوني ما دو يني دونا كباسو كالا افو كو بغدادي كو امريكا اونيكا يا فورمي كان بلاني مبارينا ما دو كو اي كو اسلامو وري دو كل ما كرن من باك من ngo o kuma siga li setene ya de asabana ko yali mbisika kitabu juma njuru la ukanga don tamunu mono ngoni mai ni jate njugo bichaya lama kitabu ka chawo mabile hali bi do bila ngone ra kungo ne sika kuma masura bi ngo chena ne sika kitabu do fo faita ni oroni be ba ni ndama se min to ma kata fo ko masa nya fota o mo de bora ka to nyefu ka karamboy o karambo de ko ma ko ne kawarji ko nga atida mai ko tiendo ko koloshi ko ni demsonu ba keta ko ndekay parce que ko ma chama be ka wadi ke ni suna ko kuma isa ko bo ni ay ne ma fo ye suna mo re ni jesiri be ka ne boala ni ne ko ngon yo ye ko kuma na ko chugo ko ni demsonu ba keta ko ndekay ko jamaatu tablighi ko lu ko ni nga bida be kenaka ko ni ay masongu fo nta fe ko ka bida di fo ko ngara mena ne da masano
aflana ko Daesh kulu e khawariju de ko masongan o fana fo ba ne de muftiya bo ko ni yaay masongan nga doni tayoro fo nyini ngali kelaw du ma fo ne ka doni tayoro ko ne de ka doni tayoro jurula a shero biya umana ko e bera ne nga doni tayoro la e de ne karamo ya ha il faut de connaître marajo fo yi bo kala doni ni sra fa kala ne bo kew doni na bo ke tiga se karamo do may dambe mina akibla sra ka kitabu ni nyuma do tofi kitabu na fama do tofi ne kunya blawo mina de kono nga jaote ja na fiya kudu utara yelema mala karamo ko ni yaay masonga nga doni boyoro fo ko mana ko nga doni de majea da alita jere redon funa boro de foray ne wana yakila ni nana sanu jira don bala atafi ya bod na majmena sanu dona ni sanu jirola abi yin ga boran da majmena da alita doni red ma don funa boro fo to ni de bambe o da ko ni ndabwa bela mun islamé baraka ni alquran as-sunnah alkira ko di quran aba o tika wasake muna o mun ko kuraye tabulu kuraj me yoyi ajebe kuraw la wasrane do lude munu nana sisan ka kira kuraj la lude yaw ahmad yaw flalu kumbe farka yoro la sasa far min kala kumbe farka yoro la kema ka gulam ahmad yere foto dira ba fa ko nyoy ka kira o lude yaw ga misri jo yoro la ahmad ya biya shia biya mo munu ngo ku ibina dos la mer de la kuraye o chatri la to fle halisa ki tedo ni mana bayake halsa anji ma kesla me folo halsa lu chesri bo folife ene de tay kuray nyem ma kura foya man ay ta ni di abo mo kan la ge ka xam mamu be ka foy kata kelima tige doron ka ko ka te suna moy oni mo ko te suna moy o ejme yi ha ab komi dem seni munu be girin doroni hadisa yi man raghiba an sunnati adi mam ngo katel mbara o ejme ere bala ko fok mamre ere ragabale do ka sunna mi madambola am suna ke jamana ka ko haklimati kuma fam haklima bete kulu kun jamana don fay mu islamé la go chombe ya to ko ida ni kongo aw islam go de no ko kuma ida islamé ko gaye joni ya mi ngo kale ban islamé la hali kafiru be dina ka kele je dungo do shunitli ga kabini islamaya bangina kabe bato gazo to bato kubra kofe kafiri jama kulu ka wuli an gambe islamaya re de mamba kele ama tarkula manjanda ubina ni strategy wera ubi ubina ni togo wera ubi ba islamo bo de dinga kono bi